An donna yan an bɛ taa kiiribon kɔnɔna na ka kɛ ni pankuruko kiiri ye. Fili Buhari ale ka soldats tun ye laɲini min kɛ, minisiri min bɛ Fili yɛrɛ kun nagakɔrɔla la waleya ninnu kɛ waati n'o ye Madani Ture ye, ko ka kuma di o ma olu ka kɛ seerew ye. O kɔfɛ ɲinini kɛra sa ko premier ministre kɔrɔ Umaru Tatamli ko ka kuma di ale fana ma. Kunun ko kiiribulon kɔnɔna na Umaru Tatamli a y'a ka kuma fɔ ni basigi ye, yelen a y'o don yaasa min ye maaw bɛ se ka faamuyali kɛ kunun cogo min. Juma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kiiri in ale kun dulonna waati dɔ la, o y'a sɔrɔ laɲini kun kɛra sa ko fɔ ka kuma di nin maa kofɔlen ninnu ma, min ye Umaru Tatamli ka kuma ye kunun ko a nana koba caman falen kiiri in ale bunakun kan. Hali n'o y'a sɔrɔ maa kofɔlen yɛrɛ fala y'a tun tɛ kɛnɛ kan, a bɛ fɔ min ma sa nanzarakan na ko visio conférence, k'i to i jabala la ka jaabili kɛ. Umaru Tatamli a y'a ka jaabili kɛ o la. Seere belebele Musa Mara tɛmɛnen kɔfɛ ale ye o ye koyi, wa ale ka girin kosɛbɛ fala ye, sabula min ye musaka ko yɛrɛ ye a b'o baara de ɲɛdɔn kosɛbɛ. A nalen kuma ditɔ a ma sa, ka kuma bɛɛ lajɛlen a y'o fɔ ɛri 5 kɔnɔna de la fala ye. ɛri 5 kɔnɔna na basigi ni lafiya, majigi ani bonya a y'o ta k'o ɲɛsin Bamasa Sisoko n'o ye kiiri ɲɛmaa ye, ani a tɔw bɛɛ lajɛlen ani maa bɛ kɛnɛ kan ye. Tatamli ye maa min ye a sɔmin ka jan kosɛbɛ, ɲininkali minnu bɛ ni jan dara ɲɛ o la a y'olu caman bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ cogo la min tɛ gasi don maa si kun, kuma tɛ ka taa maa coro. Min ye Umaru Tatamli ye a y'i kale k'i siɲɛ fala ye k'ale bɛna mun fɔ o y'a diinɛ n'a ŋaniya ye, o ye ale yɛrɛ ka ko faamu cogo ye. Ko min kɛra k'ale sigilen to premier ministre la k'o de kɛra, ale bɛna olu de fɔ a bɛ min dɔn a la. A ye i bolo kɔrɔta k'i kale ka nin kuma in fɔ, u ka sɔrɔ ka kuma di a ma min ye a ka se ka ɲɛfɔli kɛ. Sabula waati min na waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ, o ye septembre kalo san 2013 ka na avril kalo san 2014. Umaru Tatamli a y'o de kɛ premier ministre la. A jɔyɔrɔ kama sa ka kɛ ni pankuruko in ye, bɛɛ lajɛlen ko min ye Umaru Tatamli ye, n'ale nana kuma nɔgɔ bɛ bɔ kuma na, min ye waleyaw ye o bɛ sɔrɔ. Umaru Tatamli ko maaw tɛ min kalama dɛ, ko pankuruko in yɛrɛ de y'a to n'ale yɛrɛ bɔra gouvernement na koyi. Ko tɛ dɛ, ko maaw tɛ min kalama, ko nin pankuruko kelen de y'a to n'ale gɛnna ka bɔ gouvernement na. Kuma daminɛtɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni miniti 57 ye, kalikasiyɛ o kɛlen k'a fɛ tiɲɛ fɔli la ani tiɲɛ la bangeni na ka kɛ ni a ka dɔnko n'a ka kow ye, a ye a yira o la sa k'a fɔ ko ale bɛna min fɔ o ye ale ta ye. Fala ye kuuru ɲɛma o y'a ɲininka k'a yɛrɛ bɛ mun dɔn fɔlɔ pankuruko in na dɛ. Umaru Tatamli ko k'ale bɛ min dɔn a la o ye k'a fɔ pankuru in ko daminɛna cogo min, Ibrahim Boubacar Keita o de ye ale wele don dɔ la u taatɔ New York ko ale ye dɔ kɛ pankuru t'a la sago ye, k'u t'a lajɛ pankuru tuma o tuma olu de bɛ ka pankuru ta k'ale bila o kɔnɔ. Ko Tatamli k'a y'a ɲini ale fɛ a ka taa min ye Kebaka cɛ n'o ye Marc Kafazoni ye, k'a n'o ka kuma. Kafazoni ne kɔni a tɔgɔ bɛ kiiri in na dɛ. Fala ye Kafazoni, a bɛ fɔ min ma sa ko Afrijet, o ɲɛmaa de ye ale ye. Tatamli ko IBK ko k'ale n'o de ka kuma, ko yaasa u ka fɛɛrɛ sɔrɔ pankuru bɛ se ka ɲini ale fɛ cogo min. Nka ko fana ko ale kelen k'i miiri ka kɛ ni an bɛ cogoya min na bi, ale bolo min ye pankuru ka to ka IBK don a kɔnɔ n'o ye location ye, o kun ka da an na kosɛbɛ, wa ale y'o de fɔ IBK ye k'u ka sɔn ma. Sabula an kun bɛ degun na waati min na, musaka fana kun tɛ labɔli kɛ, min ye Mali yɛrɛ ye cogo diɲɛ fɛ k'a fɔ k'anw de taara pankuru fana san, ale bolo IBK kun kan ka o to yen. A y'a yira fana k'a fɔ ale ma contrat signé, ale jɔyɔrɔ tɛ ko in na, min ye avion ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra présidence maaw fɛ. A ko fana fala ye k'a bɛ min fana fɔ ka far'o kan, ko jamanakuntigi yɛrɛ ye ale bolo bɔ nin ko in na koyi, ko a y'ale kɛ dɛngɛrɛfɛ ye k'a sɔrɔ ale min ye premier ministre ye, ko wa fana ko min ye kuma in ye k'u nana n'a ye conseil des ministres la dɛ, k'u nana fɔ cogo min na conseil des ministres la wa,
amina avion sa président ye abana mashi dati do akmana tatamli kote ko kabno kera ale yere mina ki semwa ko bela jirena pew afimana jema ashima ke ale ka sira tuguni uya nyininga ko surasuga minango kodu akoko mami mi dado avion la ko be mfo surasuga minango yi ko ale mi yere premier ministre ye ko ale dongele dakele ale tatamli aye bi kale falai ko ale dongele dakele damado surasuga minango la ko anya me chogo mi kuna fondilaw dade ko ale re Umar tatamli kele premier ministre kale fana ya me o chogo de la ko o de la sa ale tunya yira président ka avocat se ga jeni oye utsega ale ke premier ministre ye ka ale sembo ko la baraka chogo nyuma gouvernement ko na ko no tsega ta chogo si wa ko de ato ale ni be ga furugu na chaya avril kalo samba flantan nani ale Umar tatamli wala seme aywa kiri tigila mo fala meto ga mi fiyena ani keba ngo feme kiri imbolo ufana sigilo no ko chama ngane uye Umar tatamli nyininga ko kuma nawo kebe sega mu fo an nyana sisansa ko sabula an fana be fendo kalama ko ina ha ko awar ko be chogodi ako kalbe min fu ya lebe min kalama sugublo min sigira ko la miliyar bisegi ko koni alebo kalama ka fo ko uyo odeke nga ka fo ko adana conseil des ministres de la wa ai ko ukoko akumatsika ka conseil des ministres la ko ka soro ale a fu nyina ko alno ya soro sorasi kodo akanga na conseil des ministres la sabula yene jamana ga jala tika ro bebe la jidebe ke ko nga ku ya fale nyina ko sorasu ka ko secret défense ko akumatsika ta conseil des ministres la Umar tatamli kiri tigila maw ya nyininga ko ko fongo nyongo be de ko sabula kulu bolo dara sebeno kan komi subhana machine srafa sa falai ka adresse mail komi nye kiwari jonjon ye ko lu temana Umar tatamli ga adresse mail fe adresse mail ndumba Umar tatamli yere togola ko opmana ko bisaka ke togodi akoko e chien ko fen chama blara ale ga adresse mail kono ko nga kale tle kelema olu daela kulu laje ko sabula ko ale ba donga fo ko mino ko ale damado ola ko wa fana ko mi octobre kalo tleta an wolovla samba flani muga ani samba flan ni tan saba ku be ka o kuma min fo ni ye ko ale bataki min ci uma ko hugumu konnana ko ye ka se ka baraka ka nye ko sebe min ye deguntna na bwala tugumina sugublo ni minansa ko be min fo ko ale odo fo ko wa ko ay min fu nyana kala te siga ko fo ma yana de ko ye yasa Mali aga sega ko inke ga nye ina fo sharia o kelo no ka fo tugumina kala odo fa ka bataku konnana ko wa kale matemoka uya nyininga ko mana ko ministre do juguya kumba kono ni wati na wa falai akoko ko ministre juguya kunta ale kono de ko nga ko wale ataraga ke tugumina kala tunya ni be ka fe ko ka bube ni filige nga bo gouvernement na ko kala o nyini chien fla ko kula bo gouvernement ko ga remani manke ko manye soro ta fama yo la na fama yo la oya yin ko mana ka kumbe ka u espionner ko ale ko espionner wa ko ale tlekele ko ale ka tabia titani ka fo ka be mo espionner ko nga ko mingu ma kuna kanche aya fo conseil des ministres ka fo président ye ni ma fla aya no bo gouvernement na sabula sharia munu ni baram mega ku fe o kunta ale fe la ye Umar tatamli uya nyini nga fana musaka mimbe no kuma farasa ko miliyari kemaye falai ko taraka di gyo sarma yasa ale ka se ka sugublo sigini oye Mali jamana togola Umar tatamli ko minye kuma min fora ola o kuya yasa ka ko secret défense ko wa ko secret défense ko tse ka ke chugo shila ko wa ko mi ale premier ministre ale semora suguko la chugo mi ko ma shite mi se ka fo sharia nye koro falai ko ka fo kibe sugublo sigi ko ka soro ima sigi sharia o ka ko sharia munun be no olug no ka nga toide ko nyini ni hukumu ni konnana kale ba yira bela jirena ka fo minye wale nye ale tunya funyina anu te seka nye abarala akechogo manyi wale tora ole la foka ta bo gouvernement na ka soro anu ma benkele na uya nyini nga ko kumana ko miye musaka ko ko jien fansi fe mami be ko abna na sugublo sigi kiti seka yamara dama ka ta sifa war miliyar kebe juruta yiye ko seka ke kale be mindo sani fere ko ni fon tuga munye ko seka ke ko nga kwanga panguru jigi panguru koin sura suga minan sangoi
ko dibidibi caman de bɛ a la majɛ caman bɛ a la min ye ko minnu kan ka taa sira minnu fɛ olu si ma taa o siraw fɛ sariya sɔsɔ bɛ a la ka kɛ ni sugubulon sigili yɛrɛ ye fala n'i ye tatamili ka kuma jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a ye procès ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛma kiiri tigilamaw u y'a dabɔ min kama a ye kuma caman fɔ an da yɛrɛ tɛ se ka don minnu na yan sabula kiiri fana de don fala ye nka kɔlɔlɔba de bɛna na ye a la sabula min y'an ka jamana musaka kɛcogo ye ani an ka jamana wari maracogo musaka bɔra cogo min tatamili a y'a fɔ ni basigi ye a y'a fɔ ni danbe ye a y'a fɔ ni a ka adamadenya tabiya n'a ka ko faamuya cogo ye wa min ye majɛ minnu bɛ yen ani dibidibi minnu bɛ yen u nana cogo min na a y'o fana ɲɛfɔ kiiri tigilamaw ye suguko ta nasira fɛ sariya bɛ min fɔ a y'o fana yira u la nin kɔrɔ sa ko procès in fala ye n'o ye kiiri ye don nataw la a bɛna kalaya kosɛbɛ sabula min ye Umaru Tatamili ye a ye kuma minnu fɔ nin ye o b'a to maa o maa bɛ yen n'i ye nin kuma ninnu lamɛn kuma tɛ ni kiiribulon yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲininkaliw kɛ don nataw la ka kɛ ni a tun ye bisigili minnu kɛ a caman bɛ se ka sinsin sabula Tatamili a ma sɔn ka nɔgɔ to kuma na a ye a fɔ cogo min ale ka baaraw ni a ka taabolo ni a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo olu minnu sigilen don sen kan ni ko faamuya cogo o de ye nin ye a diminen tɛ maa kɔrɔ maa juguya t'a kɔnɔ ani maa tɛ juguya la balimaya ni sinja b'a ni maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nka a ye fasoden de ye a bɛ min ɲɛdɔn min kɛra a ɲɛna o de ye nin ye fala ye Umaru Tatamili ale ka laseli la an bɛ taa fan fɛ